Jelimuso bɛ falen tɛ. Madu jelikɛ min ye n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ kojugu. N ma waso Ala la. Mais n sɛmɛyɔrɔ ka ɲi. Mais i falen don. Nka Baki ta don bɛ na i tɛ dɛ. Ne y'a fɔ n delila k'o f'i ye ko ne de b'a fɔ ne tɛ ɲininka kun dɔ de b'o la. Mais don wɛrɛ n b'o kala sɛmɛ wa ni n y'a kala d'i ma Mali bɛɛ jelimuso tɛ sɔrɔ min bɛ se ka gosi la parce que Baki de y'a fɔ. I bisimila i n'an bɛ bɔ n'i ye diɲɛ sɔrɔ i n'a ka kan parce que i ŋaniya ka ɲi. Ne ye san 30 san 27 de kɛ yan a bɛ jɔ haramɛw baro n'u ye miliyɔn 3 d'i ma u bɛ 2 di ne ma n'u ye 5 d'i ma u bɛ 3 di yan san 30 san 27 ne bɛ ɲɔgɔn bolo o cogo de. O don an bɛ don min na tɔgɔ bɛ minnu na u m'a sɔrɔ. Yelemo mama dasle jamuno furo yuno daga kene bulutala ali kolisire ali kabala iwa yaudina iwa yo tibafu ku ka bokurala Sarangoi sarabia, ne kura musodo, futa pale ma musodo. Kabu ye nyane ne mangaso nga du jora, ne kuya te muso tika so ma da. Sinebadi kodi. Wende me kana du jora. Sinebadi na. Sarangoi saranga sigile bia. Ana muvable separa. Kadi keita bia. Fane keita di. Ola. Masele muso ni laudu.